igi kofole ni maliden demsen an yɛrɛ ka denmisɛnninw de labɛnna nin cogo in na Irisi jamana bolo ka o kalan mbiki bolo la o bɛ kabako sugu bɛɛ la maga bi ka da ka tile fila in na o bɛ k'a lamaga kɛ nka bi de a bɛna ta k'a di Mali kɛlɛcɛw ma a bɛ di yɔrɔ min o ni kɔlɔsili bɛ daminɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛn camanw nana minnu n'o bɛ kɔlɔsili kofɔ i n'a fɔ radar ɲininkali bɛ maaw da la bi ni bingani waleya nin bɛ ka kɛ a dun ka k'a fɔ ko radar bɛ Mali bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi de sa a latigɛ o bɛna kɛ o la nɛgɛ kaɲa 9 waati n'Ala sɔnna ma fɛn min ni o ye nin fɛn kofɔlen nin maramafɛn kofɔlen nin avion kofɔlen ninnu a bɛna di Mali kɛlɛcɛw ma a bɛ hakili to a la bi su in na an ka bi maa welelen n'a tun kan ka ye kɛnɛ ka sɔrɔ o ye Idirisa Mɛmɛ ta ye an kunnafonidila ɲɔgɔn don an y'a wele kunungo k'a yira la k'a fɔ ale bɛ fɛn in bɛɛ kalama ye ka d'a kan ale bɛ sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen a bɛ di ale de ma wa ale bɛ sɔn k'a ci an tɔw ma ale bɛ min kalama a la n'Ala sɔnna ma n'a a yira la k'a fɔ a kan ka y'a kɛnɛ kan bi Senu Idirisa Mɛmɛ ta an bɛna wele bi su in na nɛgɛ kaɲa ni bɛn kɛra waati min kan an b'o lase an ka su in na journal kɛnɛ kan o la ni san ma na n'Ala sɔnna ma anw ni aw ani Idirisa Mɛmɛ ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o baro senw la a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ale bɛ kɛ kɛnɛ kan bi Colonel Assimi Goïta yɛrɛ kɛrɛfɛ a b'a sɛbɛn a b'a arrêté ni min bɛ se ka bila an kunna n'Ala sɔnna ma an fana b'o bila groupe Zegu ka kunnafoni kan walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a faamu cogo min na don min kɔni kofɔra o don de ye bi ye o ko bɛɛ sigilen bɛ ka o maramafɛn ninnu dili o kɔnɔ T-Site Faransi tun bɛ min fɛ ni o bɛ ka kɛ tan a tun tɛ nin de fɛ kabini Faransi nana sɔm'a la k'a fɔ Rusila bɛ ka maramafɛn dɔ di Mali ma a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda tɔgɔtiɲɛ b'a la kɛlɛ b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la kunun de sa T-Site an b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi drone a avion de wulila ka taa T-Site ka sɔrɔ ka sira di tourisme minnu nana bi T-Site kunasini T-Site kan kunasini karidon nɛgɛ kaɲa 15 waati ko Faransi sɔrɔdasiw de bilal'u ɲɛ Faransi avion de bilal'u ɲɛ ka na T-Site a dun tiga ma don a na la tiɲɛ yɛrɛ la Mali sɔrɔdasi caman bɔnɛna nin na maa 17 de tora a kɛlɛ la min joginna la a tɛ jɔ maa 20 ani kɔ bɔɲɔngo la o siratigɛ la o min kɛra ko fɛn min n'o ye T-Site a maire a société civile yɛrɛ olu kɛra sababu ye ka ni avion kofɔlen min n'o tun bɛ kɛlɛ ɲɛ terroriste ka kɛlɛ ɲɛ ka na bi T-Site kan o y'a photo ta nin tɛ drone wɛrɛ ye nin ye Faransɛw ka drone de ye o drone k'o de nana o nalen na o tun bɛ kɛlɛ de ɲɛ ka na kɛlɛ nana firi nin cogo in na fɛn min ni o ye T-Site kan ka kɛ kasara ye a laban kɛra min ye Mali sɔrɔdasiw o bɔra kɔfɛ tiɲɛli nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka taa tuguni maa kofɔlen ninnu na o kɔni ye Mali maramafɛn caman tiɲɛ ka d'a kan o ye Mali mobili caman u jeni o ye maa caman bɔnna nin na civil kunda min bɔnna nin na kunungo sɔrɔdasi kunda a b'a ladɔnniya k'a fɔ hakɛtɔ ɲini karidon a tɛ jɔ sɔrɔdasi 17 la min joginna a taara jɔ maa 22 bɔɲɔngo la o baaraw kɛra kunungo wa ko drone kofɔlen a photo bɛɛ lajɛlen bɛ T-Site kaw bolo k'a jira k'a fɔ Faransi bɛ baara min fɛ a laban ye min a tɔ ye kɔni Faransi yɛrɛ ka warakasa kɔni ka bila kɛlɛ ɲɛ walima Emmanuel Macron yɛrɛ k'i sigi Niger jamana ka kɛlɛ boloda k'a kɛ Mali k'a tɔ ye don ye n'o tɛ fɛn fɛn filɛ ka kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ni kɔni b'a jira k'a fɔ Faransi cogo bɛɛ lajɛlen a tɛ fɛ k'i kɔ don Mali ɲuman na a yɛlɛla o don k'a fɔ Mali chef d'état major o ye taama kɛ ka taa se Gao fɛn min n'o ye force Barkhane u ka kanba min bɛ Gao k'a bila kuma sera kalo ni man ka sa ni a ma bila dɔw yɛrɛ ko a minɛ laban o bɔra o dongo o bɔtɔ kɛlɛ o mankan de filɛ nin bɛɛ lajɛlen ye tan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Faransi ka taali a tɛ nɔgɔya a ma fiyewu ka d'a kan ale wulila tuma min ko o wuli kuma o y'a sɔrɔ se bɛ ka kɛ Mali ye bi kɔni se min bɛ Mali bɛ o de barika ka bon ka tɛmɛ fɔlɔ kan fɛn caman tun bɛ kɛ Mali la ko o banna pewu a ka ca Ala fɛ Colonel Assimi Goïta a daminɛ don a caman na bi ka d'a kan kuma man di a ye min na o y'a ye k'a fɔ n'i ma labɛn fɛn min kama o kuma ka gɛlɛn dɔɔnin i b'a ye k'a fɔ hali o dongo an y'a ye k'a fɔ a ye tenue bila ka civil fini don o bɛ mun fɔ o b'a jira k'a fɔ ko a labɛn o bɛ ka nale dɔɔnin dɔɔnin nin siratigɛ la bi n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni min bɔra a kɔnɔna na an bɛn'o lase aw ma an ka kunnafonidilaw an ba kunnafonidiso kan yan Ablaye Diop
lajɛrɛ min kɛra o dongo ni a kɛra fɛn min ni o ye Mali gouvernement ani MNLA ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛrɛ in n'a kun cɛra fɛn min na o y'a ye k'a fɔ bɛn kɛra fɛn na taabolo minnu n'o dira bɛnkan na ko san dama in kɔnɔna na san 5 nin kɔnɔna na fɛn min n'o maa minnu tun ye marifa ta Mali kama waati tɛmɛn'o la ko maa 26,000 o de bɛna kɛ sɔrɔdasi ye o bɛna bɔ MNLA minnu ye marifa ta Mali kama waati tɛmɛn'o la ko o bɛna bɔ o yɔrɔ kofɔlen olu la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan min n'o kɛra Ablaye Diop ale de taara ka t'o kunnaya bɔ ka d'a ka bɛnkan dɔ kɛra Alger san 2015 2015 o y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ jamana ɲɛmaaya la ni bɛnkan sigi ka fɔ kɛra Algérie a bɛ wajibiya Ablaye Diop kan bɛn kɛra minnu na tan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka t'o kunnaya bɔ Algékaw ye o dun lantam lamarana a diyara ye kosɛbɛ ko k'a dabɔra nin kama ni malidenw yɛrɛ bɛ se ka bɛn a la kama min ka fisa ko o y'o de ye Ablaye Diop a ye to in na ka wele se malidenw ma ko Emmanuel Macron bɛ fɛ ka min kɛ Mali la a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ani jamana dɔw tɛnkunnen don ɲɔgɔn na k'u b'a janfa la k'u bɛ fɛ ka na kɛlɛ bi o y'a sɔrɔ fila kɛlɛ tɛ Mali la foyi kɛlɛ tɛ Mali la olu y'a ka kɛlɛla bɛnnen de don ka na bin Mali kan o siratigɛ la k'a ɲininen don maaw fɛ jalakili kana bɔ maa siyɔrɔ la bilen ka siya kelen ma ko nin siya don ko k'a dabila o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o dabilali o bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min kɛ Umar Sissoco Embalo ale ni Emmanuel Macron ye min fɔ o dongo ko malidenw k'a labɛn k'a kɔnɔ ka d'a kan ko o bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ fɛɛrɛ datugu ka na Mali kama walasa ka na tiɲɛni don Mali la ka d'a kan k'o taara n'a kuma ye ale y'a fɔra ko Mali sɔrɔdasiw ye maa 30 ni min faga o kuma bɛ nin waati in na diɲɛ selekina tɔnba kɔnɔna na nka bi k'o bɛ cogo min na bi ni maa min kɔni ye farati kɛ Mali kan tan a ko k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya ka d'a kan Russie jamana fɛn min Sergei Lavrov ale fana ye bataki ci kunu ko a bɛ min kangaramada kɛ n'a sɔrɔ a ti maa min kɔnɔ ala kana jigin maa si kɔnɔ ko bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ Mali kalifalen don Russie jamana la n'o kalifa ye tiɲɛ ye ni maa min kɔni jamana fɛn fɛn ala minɛ k'i bɛ garikisɛ kelen tigɛ Mali la ko i bɛ Russie la sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ ka d'a kan ko a y'a fɔ cogo min na k'o b'o jamanaw o bɔ kati kan. Farafinna kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔbarikaw fɛ yen a ka to ɲini u ka yɛrɛma hɔrɔn min o san 62 min kɛra o dongo n'a kɛra Yamusokoro a kumaw kɔni baro de bɛ bi an bɛ waati min na komi sisan kun jumɛn na Laurent Gbagbo ani Ari Kunanbeji ma sɔn ka taa nin kɛnɛ kan yali hɛrɛ don wa walima kun jumɛn na maaw kɔni bɛɛ k'i hakilina fɔ a kan o y'a sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara a ye fɛnba kɛ Laurent Gbagbo ye ka d'a kan Laurent Gbagbo ko a yafara ma pewu kiri t'a la tun neri t'a la hali n'a bɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ nin cogo la k'a bɛ se ka kɛ candidat ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'a nana ye k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara tun kɛlen bɛ ka nin maa 2 wele a tun ka di Alassane o dongo o ye Umar Sissoco Embalo ani Libérikaw ka jamana ɲɛmaa min 2 nana n'o tun nana sɔrɔ Laurent Gbagbo ani Ari Kunanbeji tun b'a kɛrɛfɛ o de tun tɛ ka ɲi kosɛbɛ olu ma na o ye min fɔ a kun na kun jɔnjɔn t'a la Beji kɔni y'a jira k'a fɔ ale ye a nɔnabila maa caman bila PDCI kɔnɔna na ka na nin défilé in kɛnɛ kan nka yala o b'a bɔ wa caman kɔni y'a jira k'a fɔ o t'a bɔ nka ko siganaba de bɛ yen bi ni maa damadama ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan ko n'i ye kow jateminɛ nin kɛra don min ni o ye kɔrɔbarikaw ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛra don min a don kuma tun ka ca kosɛbɛ siran tun bɛ a don ye kosɛbɛ kama sɔrɔ kɔrɔbari yɛrɛ taabolo fɛ ten kɔrɔbari sɔrɔdasi 49 min bɛ Mali la sɔrɔdasi dɔw minɛna kan kɔnɔ ko o y'a misali ta jamana ɲɛmaa dɔ ma o tora nin na ɲɔgɔnna na o y'a faga min kɛra ko caman tun siranna yali nin défilé maaw kana nin to nin défilé kɛnɛ kan ka na kojugu kɛ n'o tun kɛra ko o kun ye gɛlɛyaba ye dɔw y'o fɔ a kun na dɔw ko u nana ye Alassane na nin bɛɛ la a bɛ fɛ k'a mako ɲɛ ni maa 2 de la ko n'o tɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛ basigi min kan ka kɛ ko o kuma kɔni tɛ a nana ye k'a fɔ ko hakilina min bɛ Alassane na o y'a ye k'a fɔ a k'a si tɔ kɛ jamana ɲɛmaaya la o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin hakilina de taara tuma min na
ni défilé bannen kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara kɛlen ko k'a ka discours kalan k'a yira k'a fɔ k'a yɛrɛ ye dɔ fara kɔrɔbarikaw baarakɛlaw ka sara kan o ye fɛnba ye nka Ari Konan bɛ je ale ni Laurent Gbagbo ka taabaliya a kamanagan ani a kuma caman bɛ senna bi tan ka d'a kan ko dɔw ko a ma ɲɛ maa min yɛrɛ ko k'a ma ɲɛ fiyewu o de cayara dɔw dun ko n'o o ye Laurent Gbagbo kanubagaw ye ko o de ka ɲi tan ka d'a kan ko n'u tun taara ko tun bɛna u ka maa minnu b'u kɔfɛ k'u sɛgɛnɔma dondo ko tun bɛ olu jigi waro ko a ka ɲi nin cogo la tan o laseli kɛra kunungo ani kunasini kɔrɔbarikaw olu kɔni fɛ yen Anthony Blinken l'Américain ka secrétaire d'État farafina ko bɔra kulo na Sergei Lavrov ale bɔlen kɔ yan o dongo l'Américain ka secrétaire d'État in ale bilara kana ko a kana kuma joona farafina jamana dɔw fɛ walasa o kana sɔn ka l'OTAN Occident n'o ye l'Américain wo n'u ka tɔnda ye k'u kan'o bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Américain jamana Anthony Blinken a nana kana fara kana Russie fɛn min n'o ye Sud-Afrique jamana kan ko a nana ye k'a fɔ Russie la bɛ ka gɛrɛ kojugu nin tɛ baasi ye ko kɔni tɛ farafina diyagoya foyi la ka d'a kan ko farafina ye farafina ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo ko sɔnn'o ma ko nka ko u k'a lajɛ ni jɛkulu fila la l'Américain ka jɛkulu ani Russie la ni Iran ani Chine ani Inde olu ka jɛkulu ko jumɛn de ka ɲi o la ko olu kɔni bɛ min fɛ l'Américain o ye bɛɛ jɛnfan ka démocratie o bɛ se ka sigi cogo min na farafina yan ko olu kɔni fɛla ye nka ko ni Russie la ta Russie la bɛ ka na ko min kɛ ko ni démocratie tɛ fankelen fɛ wa ko ni dun taara o sira fɛ a laban k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye don n'a nataw la Anthony Blinken a nana ka na nin kunnafoni di kunungo wa bi a kan ka sɔn Congo RDC ni jamana dama bɛ yen jamana caman y'i kɔ don l'Américain ani Occidentaux la bi tan bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ Mali b'o la Éthiopie b'o la Sud-Afrique b'o la k'a fara Congo Brazzaville kan ni caman Cameroun o caman de ye kɔ don bi ta Faransi n'a a jɛnkomaɲɔgɔn ni l'Américain bolo ni k'i kun da Russie jamana o kan a kɛlen bɛ kɛlɛba ye bi tan farafina o jɛkulu fila de tɛ fɛ abada farafina ka taa fan dɔ fɛ ko o kɔni t'u fɛla ye bibi n'a nana ye k'a fɔ o yɛrɛ ye min fɔ kunu ka kunnafoniw la ko farafindenw an bɛ se san 30 ma nin ko tuma tuma ko diɲɛ fama bɛ kɛ farafindenw ye o la ko diɲɛ yɛrɛ nafasɔrɔyɔrɔ laban bɛ kɛ yɔrɔ min ye o ye farafina de ye o de kosɔn olu kɔni tɛ sɔn abada ka farafina to nin cogo in na n'u ma hakilina di a kan ko a tɛ bɛn o de kosɔn Anthony Blinken ale nana kunungo Sud-Afrique bi a kan ka sɔn Congo RDC wa a bɛ sɔn ka taama in a bɛ kun cɛ bi Nigeria olu ŋunana ko o nana CEDEAO kɔnɔko ye ko CEDEAO kɔnɔko bɛ ka caya ko CEDEAO bɛ ka kɛ fankɛlɛma ye CEDEAO bɛ ka kɛ misali la ni maa t'a b'a la ka o bila jɔda dɔ la ko a kɛlen bɛ fankɛlɛma ye maaw bɛ CEDEAO kɔnɔ ko n'olu ye min fɔ ko a bɛ kɛ ten hali ni a jama ma bɛn a kan o de la k'u ye kunɲɔgɔn kelen di k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a laban ye min ye olu ka CEDEAO ko u bɛna dɔ bɔ a la kosɛbɛ ka sanga nin n'a ɲɔgɔnnaw ma o kɛlen bɛ ka u ka jamana ɲɛma o kɔni wele o kɔni ye welewele se ka jɛkulu dɔw bila k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko kan yanni kunɲɔgɔn kelen cɛ n'o banna n'a nana ye k'a fɔ CEDEAO ko bɛ lihala min na ni Nigeria bɔra la k'a kana bali maa si la ka d'a kan ko Nigeria ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a wari o a fanga o olu kɔni ko olu dafalen don ko ni jamana dɔw ko k'u bɛ u ka hakɛw tereke Nigeria kan ka bila wo min na ko u bɛ i da o la wa ko olu tɛna sɔn o ma kabiri sisan Sénégal an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu bɛ ɲɔgɔn sama-sama na a bɛna kɛ jɔn de ta ye yali maa saba min député saba min n'o tora kɔfɛ olu bɛna fara Macky Sall kan wa walima u bɛna fara Ousmane Sonko kan kuma kɔni gulonnen bɛ nin yɔrɔ la fo kana se a ka ca Ala fɛ fɛn min n'o ye conseil national olu kan ka hakilina min bɔ a kan n'o bɔra tuma min na député ninnu yɛrɛ ka da la k'a fɔ olu kɔni tɛmɛna o kan ka taa fan min fɛ k'u bɛ taa ye n'o tɛ an bɛ waati min na komi sisan fɛn min n'o ye Macky Sall ale ye député 80 ani député 2 sɔrɔ n'a ye député 1 sɔrɔ dɔrɔn o ye majorité y'a bolo dɔw n'u ye député 80 sɔrɔ a tɔ saba n'olu kɔni taara fan min fɛ bi tan kɔni ko se kɛra olu ta ye aw ne bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na ka wele sa aw ma k'a fɔ bi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna kajolo o la an t'an na kuma dɔn ni kunnafoni mana di ayiwa maa si kana jigin an na bi ka d'a kan
bonya min kɛra an ye ni an sera ka bɔ kajolo joona kana o n'a fɔcogo don n'an ma se ka bɔ kajolo ayiwa fana n'a fɔcogo don so in na kɔni n'ala ma kɔrɛ kɛ Dirisa Mɛmɛnta ale ni Karim Sidibe bi ɲɔgɔn sɔrɔ bi walasa min kɛra T-Site Bosphore Barkhane ka da kan an y'an bataki bɛ caman an kumana ɲininkali kan ka kɛ fɛn minnu kan bi in na maramafɛn minnu nalen filɛ a bɛ k'o kan Bosphore Barkhane bɛ na bɔ Mali la a bɛ lihala min na ale bɛ caman kalama a la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ani Mali yɛrɛ lakanako bɛ lihala min na bi hali n'a y'a sɔrɔ question wɛrɛ bɛ yen ninnu saba de ye a bakuruba ye wala ni san ma na n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na aw k'an bɛn hakɛto b'a la salamu